Ne balala mabrao. Histoire vient de se révéler encore une fois. Abadonga fo Chini. Chini dominé. Amanga taka malien din halala shida. Chini dombadi. Chini dombarkalen ne balala mabrao. Demain, les derbies du derrière réglage. Signé Mounier, vous formez le derby du derrière réglage. C'est-à-dire réglage, il là-bas, mais derby quoi fait. Signé au dé, ni à la sonama. Au crotte doré du stade du 26 mars pour le oui. Malion, en bekoko assimilé Mali fait. En bekoko du soube assimilé kono. En bekoko assimilé ka Mali dio. En bekoko assimilé Sratambolo. En bekoko kantenina assimilé manko. Malin dong asimi goita be fenkel pe minina au fait asimi goita be fenkel pe minina au fait o sini mo be fefela abake alla kira kama akataka asimi goita aita mone bola akana na président moloya asimi goita mu na tara corona ka amusona don to akofe ake ala kama aita stade omnisport kono chini akataka mone bo asimi goita la Asimi Goitami ni masami alaye diɲɛ kelen bɛ ka janfa bɛ sigi a kan mais a ko ka b'o kun ko mɛ k'a ka jamana tɛ to fari sagoya la Asimi Goita mun n'a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bila en danger pour sauver nous les Maliens et notre pays ne bala lamɛnbagaw Asimi bɛ fɛn kelen pe de ɲini Maliens fɛ sini masami alaye ali Mali siyaw ali Mali dunkɔrɔw ali Mali jɛgɛw ali bala jɛgɛw bala kɔnɔw et il a connu, on doit faire trembler l'opinion internationale demain. Et Malien Dion, na au boulot 14 retrouvé et le 14 boli et souveraineté retrouvée. Na au boulot au cas bonini, au man bonini ne bala Malien. Parce que président a massacré à ere. Ça n'est pas massacré au cas de référendum créé quoi, surtout le cas de Assimi Goïta. A cas massacré à révéler autour de là quoi. Donc, na on m'a beau, surtout, follow kakira échec. Malien de wallahi bilalezi, de pas oublier qu'à Fadil Seli, aïta stade là. Aïta stade là, en a Seli, à Kanake frapping à rendez-vous. Parce que frapping à rendez-vous, te voir rendez-vous numaï. Il veut frapper invité, car on a rendez-vous là 15h, à bien à 17h. Avec un craquement à Kanoke. Cette fois-ci, pour qu'il retire Kanakala, pour que stade Kafa, sur le quartier Moro, en Mekei, me fait Amanaka équipe Bekake, habitant encore caméra Beliba Noui, a bien divisé en haut niveau. Masami Alaye Malien Dion, Beka Moro me fait vraiment Malikono, Beka Joshini. Anga Mono Wanga Masakela, on a nos femmes. Anga Mono Bosugel Kogala Maïgala, on a nos femmes. Mes chers compatriotes, 26 mars, ça doit péter demain. 26 mars, ça doit trembler demain. 26 mars, on doit rendre fier Modibo Keïta. 26 mars, on doit rendre fier les gens qui nous sara. Keleina, ni Ulutiambi, Angataka vraiment Kurka Monebo Ulusula. Anga Surasi Munu Fara, Anga Surasi Munu Sara, Laka Hinulula, Angata Monebo Ulusula. Chini 26 mars, qu'on a là, Inch'Allah. Demain vendredi, Ametaka Seli, Mobeka Fokoni Seli Diganakanga, non, Ametaka Seli 26 mars, il est con. Ala be fambe ameta seli anga teresamon ba denika 26 mars train djuma jigin côté de ameta seli ni parce que nya fo na malien rendez-vous ne malien deni ni ya bla ni air dans ma droit mais retard là on be ferme bouya fo air donc pour ne pas qu'il y anga ko là basami alayi amena bo Assimi Goïta kama anteta mo to kama autikata mo sito ay mo be ka iseka be to ina ka begalun tela on est un président de Kama, on est sur quel la maïga, on a un jamana, parce qu'on a une constitution de nous. Donc le rendez-vous c'est demain, le derby, vendredi, le 16. L'histoire retiendra que les Maliens sont inanimés quand ça vient de notre constitution. Donc le balai bravo. Et mais Mali vilo qu'elle a berfou. Même Mali force de changement berfou. Le balai bravo. Ni n'y a un stade à la benne fleneta, on y va là. On y va stade là. Donc, on peut traiter des publics, on peut faire des cédros, on peut traiter. Parce que moi, je fais que stade qu'on a là, il peut traiter journal.
parce que ni ma taga jona dron stade de fa jona donc ibi dila ka taga jona on sait que c'est ka place soro c'est très important malion anga mone bo anga masakela al nete vacances ali soso ali nyemere nete faka anoya ni nonche c'est très important oro la force de changement mo fene kumana président ou invité anyebo ulu latan force de changement mo ou kumana damanglé ak me kene kay ay bayinga vraiment belle kumé mo simato kofé c'était intentionnel mo maseka sin o c'est maseka sin il faut mo maseka sin afora beyna bewulila wa be ay befura ka damine fifi job il faut ka tra fo français be androni munu be ambalo muso munu be no be vidéo ke ou bewulila ka damine bala jobala la Sénégal fam be mo manyina nyama ke mo siko mo be ka transition supporter nyama ke mo siko alhamdulillah rabbil alamin pour que ngana do trop fola il faut donc mali dingema bewulila lebina mu fo mali on nyana na manga jamana kelela aw kana mo munu be no be ko jamana kele akana to ko luka vidéo cinema kulu be ka manga président fait quoi parce que ne mo nyana mo de jabi ne se ka ndadu mo do la quoi aw rete sonno ko kia quoi il faut mia ne mo ba dini ni mo ba dini ni aw na ne to ne ka mo suguro jabi kulu be ka kuma président fait vraiment ayne da de fait mo do be tout le jabi ana ba de do be ni lu jabi dron ou sarani Dieu an yomal kiyama donc il faut être un homme de grandeur dans la vie on répond pas tout le monde il faut ça c'est entre parenthèses parce que nyabala mo do be ka 10 000 parce que ils ont perdu ou boulansama de ka jamana mara o Assimi Goïta de ou boulansama ni ala ko 200 ja do la Assimi ko modi donc ma dugu korote dugu nyale fait mais ni on trale ni ala sonama donc les bala la mebagaw aya la die force de changement mo ou ye munke ou plan ke bi ay don na dala voilà malio ame 26 mars la on peut la dire on a abonné ani malide ci na musu jamana kuno ani jamana ko ka bi bela jele wuli anga janga fara ngonga meeting to gara region anga shini clôture shini finale iba ko be bolo na tene ga chuka na siname na final ta sa diverse marsi la doni final banadron wuli bi da bela jele ma dimanche tudu anga bo to de participation mo nyona ma dili agi amba na jele nga bo anga tota ani matériel SLD la ngo kan no bo kuma la ka fo meeting, c'est un meeting organisé par le collectif des acteurs institutionnels qui fera toutes les forces patriotiques malidées bela geleme balabi ame falabi odo kumu konala asrea ka bela yele wuli ka ufu anga chestila ka ufu anga faso jola ine tumeni buluka nyefona ministre Dr Abdoulaye Mega no inkroke no ministre de l'administration territoriale otola ani président son excellence de colonel Assimi Goïta ou ani institution nyemo bela geleme tokola ka foyana ko oni chioni braji ni shukule na 7h on va get terrain no chena geranya abunyana ma ça veut dire qu'ambela gelemi fala ambela gelemi bala ni ya forla nyonga bi ni te mo nyemare ambela gelemi be ko nyema nyongo fe kadaga ko ya ambela gelemi tay donc ni te tuwe fe ka fanya kuma to awa ambassadeur itinéraire ube ano lube boka kuma to nye fanya kadaga ni mo forla nyonga fuka nyema ko ke mo la donc au bunya bala assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh donc ne bala malion awre ni de ko kono kulu jelemi be bifo kono kulu jelemi be bifo nebe siko mali mina nebe kasi mali min nɔfɛ ni ne do nebe mali min fɛ nebe siko mali mina nebe kasi mali min nɔfɛ ni mali de do ne bala na bagaw no de fo nga génération an b'a ɲɛdɔn an bɛ sa fila bɛɛ de la ne bɛ to mun fɔ ɲɛna dɔrɔn an kana an faw la dege an faw ye kalan kɛ an faw ye kodɔn u ye diɲɛ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ mais an faw ma se ka mun kɛ maliyɛnw ne b'a fɔ ɲɛna u ma se ka bɛn ils n'ont pas pu s'entendre Mali Djobaliya te doré, ils n'ont pas pu s'entendre. Parce que ni mo ma ben, mo be yurugu ke jamana konala. Ni mo ma ben mo te ke jamana fe. Do anga masaki en forme ben. Mais ni mana ne dogonu ni korka ou tanto la ou benendo. Il faut sous leadership d'Assimi Goïta et de Choguel Kogala Maïga. Vraiment moi Dante ça me rend très fier. Né mouye bi, moi je veux voir ça de plus. Ni ne mo baay. Bo abay si sans ko placer ba obebulu malla. Rai si sa oro mosima gun be tari be bebulu bere be fendo so malina ni jamana jara be ibini tadron kani photo la yinyela ka sinina je ibina ne kamen nema
Oriaï, tu n'as pas à battre Dante pour croire que tu n'auras pas ta place dans l'avenir au Mali. Tu n'as pas à battre Maïga et de croire que tu n'as pas ta place au Mali. Américain, Jamana Bidoudi. Bébé, amena kanta sura kono. Ni Jamana Djara Bébé Tassoro. Donc, vous êtes des influenceurs, des Maliens. Président Maoueli Kaoubla Nicolas Gansan, c'est des statistiques. Il faut savoir comment le gouvernement fonctionne. Quand le gouvernement t'approche, ils ont déjà fait leurs recherches. Vous êtes des hommes influents. Vous êtes le gouvernement. Vous êtes le changement. Ourla Maïga, Ayaou Blani Kouina, avec le leadership de Sougal Kogala Maïga. Ourla et Sougal Kogala Maïga approché avec le leadership de Assimi Goïta. Vous n'êtes pas n'importe qui. Donc à partir d'aujourd'hui, la responsabilité d'Oridira Mali Kournikarou Mabi, Mounourama Direka Da'ama de Pala et Diedan. Le gouvernement malien vient de montrer que sans vous, les stades n'étaient l'eau de don, ou impacté don. Donc, moi, je venais dans la main. Moi, je venais dans tes faits. Je suis il veut être stade de la Chine. Moi, je suis Mali fait. Moi, je suis dans le Makana, je suis neka sulka wuli aw beba foko dante ko infatigable ni be feka ne fene ka salade ne ma ne salate doré chini e ka taka stade là s'il vous plaît Assimi Goïta montra guerre la ni marfa tira la nam na ka capturer a ko ka dalno ni na ay taka mo ne bo Assimi Goïta là. Donc mes Maliens bela de l'info à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse. Donc on a beau ici ça na dia breaking news da Oma le plus vite possible ne bala la me bagaw ame kuma la elimina bi Poutine bora ka koro ke djien kono yes ok Poutine bora ka koro ke djien kono qui est vraiment pertinent. Poutine a ka conférence de Kebi entre lui et sa population aka zone d'influence ni na kana yini ga ko guerre de niveau du maintenant président Poutine kanto aka Roma ko sari ko autant te monde quoi kale mena ka kardaw ye kuma de meko ko donc kale attaquera kale dieu momier kale ke attaquer Poutine a dit que ko sadiri Ukraine jamana konala Ukraine dugu Ukraine jamana konala ale Poutine y 170 000 km². 170 000 km². Ka ayo odi aye mine blind quoi mine bien. C'est-à-dire Ukraine m'a fait on est autant comme une contre-attaque de Kea. Poutine beaucoup on a que Dja ameni bella le stratège des stratèges no Poutine. Da masami alayi a kelmeka urbo de bla yefom urbo de barla mamna mo be kulu bala a kelmeka urbo de ba a boulot yefom ka minum bla c'est-à-dire entre son pays et Ukraine parce qu'il avait déjà anticipé ce qui se passe. Donc nae autant diade aka dien ko subeke ou c'est que contre-attaquer qui est la faute à dien ou le domina. Donc ni nana o ladje ay minimum dossier ça veut dire que ni Ukraine est attaqué là Ukraine territoire ay min do 28 à 29% ou à 30% de territoire de Ukraine Poutine min do là ni Ukraine attaqué là Ukraine jamana konna 30% ou à 28% à quel mec a miné doit bekon donc ni Poutine ko be Ukraine ci pap na bani pew au fond mon fait conférence na aïda ka foko marfa kisse ko ils avaient des manques parce que kuma Europe préparé comme mais comme ko kana joro quoi ko stratégie euro bien ko arama do ma segni muy papa Poutine il faut aïe sari aïe mini nous donner avec ce qu'on appelle les plantières de mines urburiru nous entre-temps Mobi manam la kanfoni fo na Poutine meka Europe et c'est-à-dire am don well salimu kaba o Europe wasra beka minga fambela koloshi ay kanto aka entourage ma bi mo mun tara yinga ay kanto ma ko ça c'est les manières sélectives guerre la forma ko les manières sélectives
ko dorénavant k'olu bɛ kɛlɛ kɛ ten cogo de la ko donc k'olu tɛna kɛlɛ kɛ barbaria la ko parce que ko ukrainenw ye irisiw de ye ko mais ko une chose est claire ko nin guerre ye fɛn bannen ye ko parce que lui va se battre basé sur les manières sélectives Poutine y'o de kɛ donc vraiment ça va pas hein donc autant bɛ se ka Poutine kɛlɛ cogo jumɛn na sisan n'o ye na sanfɛ a b'u datugulan tu kɔnɔ parce que a b'a dɔn tile fila in na a ye satan den na wuli k'a jira o bɛ Faransi ci au bout de quelques minutes ka kangari da Faransi kelen bɛ k'o fana bila a ka journal la bi donc Poutine n'est rien à s'amuser avec c'est un gars il est très très stratège donc nin ye Mali terikɛ de l'intime ami du Malien des Maliens c'est Poutine ma d'aw ma dɛ ala na kira aw bolo ko kulonkɛ de papa Poutine ko in ye ja an bɛ bɔ mun kalama ja Poutine bɛ kɛlɛ la ni dimension wɛrɛ ye mɔgɔw ma sigi ni mun ye i ye faamu mɔgɔ a bɛ kɛlɛ la dimension wɛrɛ la mɔgɔw ma sigi ni mun ye. Elle a commencé le 4 juin et se poursuit toujours. Nin kɛra nin yɔrɔ de la a ye nin Ils révélé. subissent de lourdes pertes. Oui, moi je l'ai pas dit. Pour nous, bien sûr, grâce à Dieu, je ne vais pas citer les pertes en termes de personnel. Laissons la défense faire le calcul, mais il y a une stratégie. Donc ne Poutine ne ko donc ko vraiment ko mɔgɔ min sara Ukraine ko dan t'a la ko ala ni ce ko grâce à Dieu k'olu tɛ se ka u da don u ka perte la ko parce que k'olu ka perte man ca ko mais k'a bɛ défense mɔgɔw to yen ka calcul kɛ quoi nin yɔrɔ de la a y'a to nin yɔrɔ de la k'a fɔ u kelen bɛ ka minimum kelen ka ko c'est à dire 28% de territoire de l'Ukraine est déjà c'est-à-dire il a planté des mines dans 28% Ukraine kɔnɔna la ni Ukraine ta siguruma 100 siguruma 30 bɔ 100 la a kelen bɛ ka mine ka dugu bɛɛ la koyi donc Poutine c'est un stratège an b'o la heure min na Poutine ma tila dɛ ne bɔra lamɛnbagaw Poutine ma tila dɛ a ye mun wɛrɛ kɛ tuguni a ye ko wɛrɛ kɛ mun ka jugu n'o bɛɛ ye masa min ye ala ye masa min ye ala ye jaja guerre b'a bolo niveau wɛrɛ la quoi Poutine kelen bɛ ka quand ça vient de l'eau mer maritime Poutine ko k'a tɛ hadamadenw bila ka faga n'a cɛ Poutine kelen bɛ ka baleine a tɔgɔ dauphin c'est les dauphins qui est en train de faire le combat pour les Russes dauphins les dauphins dauphin on ne va bloquer là dauphin c'est les dauphins maintenant qu'il a mis en charge pour défier l'Occident les dauphins de l'eau avant donc depuis dans les antiquités il joue avec quelqu'un qui dauphin et que Dieu tourne à l'ombre quoi he used the dauphin military to wash the poor ou que pour min being na che na bo foma le port naval la base navale au be garder ni dauphin ni armadon ke mo climat bi yere ni sans pourquoi les dauphins pourquoi ils utilisent les dauphins pour garder la base navale les dauphins sont très très importants pourquoi parce que dauphin flani ou be renseignement dit ou be c'est la caméra de dauphin nous faire là pour donner pour filmer ce qui se passe donc ni tobu ko kubunu geru ka nabalula ou ne be faire li tobu attaquer il savait qu'il utilisé depuis deuxième guerre mondiale sous-marin arma d'était frabolo dauphin ne be ka barake Poutine au renseignement niveau flana discrétion parce que bon dauphin flani dauphin me c'est ka doji la ka bouger ta mangame ala au donner du dauphin en même temps dauphin a vision an ye missile dugu c'est-à-dire an ye fitini ni fitini ni abla di jugoro dauphin me c'est ka sentir avec un fait donc Poutine me ka dauphin utiliser 600 pour garder sa sécurité pour garder la base de naval nous à la base militaire doit être 10 en fait Poutine que me ka dauphin utiliser comme global mais ça on va ça la kala allez na ka je voulais vous entendre on a entendu énormément de choses et on s'est demandé si c'était des rumeurs, si c'était des suppositions, si c'était des spéculations sur les animaux dans la guerre, la façon dont les Russes en particulier utiliseraient les animaux comme des supplétifs de leurs soldats.
et c'est le cas notamment des dauphins. Eh bien, un document, une enquête sérieuse apparemment, crédible apparemment, vient d'établir que oui, les Russes utilisent bien des dauphins en particulier pour la surveillance, pour l'action militaire autour de leur port phare de Sébastopol sur la mer Noire. Voyons de quoi il s'agit et puis on vous entendra. Voici les indispensables avec Fanny Veil. Bonsoir Fanny. Bonsoir David, bonsoir à tous. Donc, on est 600. Donc, Poutine me dauphin utiliser ça port garder. Donc, vraiment, me claque dauphin quoi, me claque au todauma. Il y a famu. Donc, tu fais que ce dia parce que on a solo ka chini, ni na taga anga fena. Mais me dauphin quoi, me claque à to analyser que da auma. Donc, mena au blata, me sauter ka dia to là. Donc, ayota sinon dia nouvelle bob bembulo. Na che ame kuma la ermina Allemagne fena ko kubinu yere protéger tellement au sranendo. Ni ko bolo ka dauma sur 4 konala. Into next time. Ciao. Kambe. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Signé rendez-vous et 26 mars. Salam alaikum. Ciao.